e ka taa bana tile kelen tile fila fo ka taa se tile saba ma hali k'i da waga k'a fɔ ye ne dun ka nimero b'i kun et puis i bɛ n sɔrɔ yɔrɔ fɛnɛ don fo mɔgɔ de ka tila ka taa sɔrɔ k'o fɔ ne ye munna ye nin kɛ a essayer k'an faamuya sisan ma nɔgɔ koyi problème bɛ bɛɛ de da la o de kama ne ma sɔn ka n da waga ka n ka banako kuma f'i ɲɛna ne nin faamuya donc i b'a dɔn k'a fɔ ko ne tɛ baara la o y'a to i bɛ nin dogo ne la e bɛ ka ɲinɛ fɛn dɔ kɔ jigiya bɛ ne la koyi ne y'a fɔ ne ye mun b'a bali ko ne tɛ se k'a kɛ mun ne bɛ o yira e la a ka dɔgɔ de bɛ jɛ tiɲɛ ne sen na fitinin min bɛ ne bolo ne bɛ se ka n yɛrɛ ta ka tila ka e ta a la i bɛ ka ɲinɛ o de kɔ ni ne ko ko nin man tɔɔrɔ ne nkalon tigɛ Varan nin ko e kana n'i tɔɔrɔ sa a faamu dɔrɔn ko wari t'i kunna o tɛ tuma bɛɛ ka to mɔgɔ da la cucucu la a bɛ mɔgɔ nege bɔ ɲɔgɔn na de sinon nin si tɛ kana na dimi Varan ne tɛ se ka nin faamuya cogo si de la e bɛ ka ɲinɛ mun kɔ dɛ ne b'i fɛ de koyi wa a man di ne ye k'i ye gɛlɛya kɔnɔ ko n tɛ ko dɔ kɛ i y'a faamuya wa bi ta kɔfɛ n tɛ fɛ an k'an dogo ɲɔgɔn na bilen i tulo bɛ n na i y'a faamuya Varan ne jo t'a la ayi kana na kuma bilen o ta e ye yɔrɔ jumɛn de bɛ yen ne disi de bɛ k'an dimi e ma fura ta n ye fura ta fɔlɔ i gɛrɛ je suis vraiment désolé la femme essaie qu'un Fanda. Comme tu veux. Ibaka. Ça va? Ça va. Eh bon, mais tranquille dɔrɔn. Bena kan arde i ka kuma ni Pupe. Pupe dun ye mun kɛ la? A ka sungurubaya kun bɔ anw kan. Ayi dɛ Fanta. Pupe tɛ sunguruba ye dɛ. A ye min kɛ i b'o de ɲɛfɔ. E ya tɛ sunguruba ye. Mun na a bɛ ne ka mɛgi kɔ. Et puis fɛnɛ ɲɛ b'a la layi kɔ. Min bɛ ka dabali ban fɛnɛ o don Varan tɛmɛtɔ a bɛ ka Varan fɛnɛ layɛ. An tɔw ta ka nɔgɔn. Min Zena y'a minɛ o b'a faga de. Fanta dɛ. I bɛ ka kuma fɛn fɔ ne tɛ ka nin si faamu. Mani kelen min bɛ Pupe bolo dugumakolo in kɔ kan o ye ne Amala de ye. Pupe bɛ se ka ne to yen ka taa cɛ jugu galon da bila sa. Kana na ne n'a bila ɲɔgɔn na quoi. E fɛnɛ ya? Ya bana. O don ni Aba lajɛ ko ne bɛ kangari da Aba ye. Aba fɛnɛ ko cɛ kelen min bɛ Pupe bolo ko ye ale. E fɛnɛ jɔlen bɛ ne ɲɛma bi ko cɛ kelen min bɛ Pupe bolo ko ye e de. Ne ko Pupe ye mun de kɛ aw kɔnɔ dɛ a fɔ e ye mun de don a bolo. Ayi ne yɛrɛ ko dabali banni ninnu la a bɛ ka mani kelen jumɛn de kɔ sisan. Vɛrɛba. Cɛ heyi ni ko wɛrɛ kun don ne tun bɛ se k'a fɔ n bɛ kuma o la Vɛrɛba k'a bɛ Ala ye Vɛrɛba da Pupe ma k'a fɛ tile kelen. Mun de b'o yir'i la. Min don e de b'i ka mani minɛ ka ɲɛ i ta minɛ ka ɲɛ dɛ ne bɛna Pupe ko ni Vɛrɛba ko don ɲɔgɔn na. Heyi ne bolo ko ne bɛ kan ka kuma fɔ mɔgɔ sɛbɛlama de ja ne bɛ kan ka kuma fɔ mɔgɔ lankolon de aw ni Pupe bɛɛ ye mɔgɔ suguya kelen. An sera o yɔrɔ ma. An tɛmɛn'o yɔrɔ kan dɔwɛrɛ ka d'aw ye ninnu quoi ja n'i y'a ta k'a lajɛ sisan nin ko in bɛɛ ne ye nin ko in bɛɛ faamuya aw de b'aw da Pupe kɔ kan Pupe bɛ taa wari cɛw kanu aw yɛrɛ b'a dɔn aw bɛ bɔ a kan. E bɛ ka cɛ min fɔ Vɛrɛba ye cɛ sɛbɛlama ye ko Pupe b'i ka ɲɛnamaya cɛ Vɛrɛba kama wa. I ka langage contrôler kana mana ka fɔ Vɛrɛba ma dɛ. I ka langage contrôler kana mana ka fɔ Vɛrɛba ma dɛ. Bon i jɔ sa n bɛ fɛn dɔ de f'i ye. N bɛ fɛn dɔ de f'i ye dɛ fo ka taga dugumakolo meleke Pupe tɛ n'a ka dignité bafoué k'a bɛ taa Vɛrɛba ma kirikɛrɛ Vɛrɛba min yɛrɛ tɛ hali a dayirimɛ sɔrɔ k'a dun Pupe bɛ se ka ne to ka tugu Vɛrɛba kɔ cogo di i t'i ka mɛki minɛ ka ɲɛ i t'a minɛ ka ɲɛ dɛ i y'a faamuya wa. Vɛrɛba fɛnɛ b'a valeur bɔ a la ka tugu Pupe sunguruba cɛ bɛɛ datɔ ni quartier cɛ bɛɛ kɛra ɲɔgɔn fɛ. Kamaliba ye sida tɔ
Au contraire, poupée de sida toi. Poupée kolo te fa soro la de na. E ma bol au conséquence nya. Bien ni jone nya ma ko poupée. Iti bonne la na ga domea. Bita ko fe bita nye fe. Ibe kan de ga wulu muso nyena. Aga bo vereba ko. Wa vereba ere dorontere. Nte fe ka ye quartier megi shiko ambli. Oh bita ko fe. Ivana ba fo ga wuche. Ka konia se poupée no fe blé. Comment c'est flakari? Kone koti la ni che ko kele no ga fauli la billahi ni muso ko de fauli e la ne ba boila wa bita ko fe bita nye fe tena kan wore de ye bile ni e poupée die do de verba no fe be mi ke poupée la nyere ba do wa ta bijuga poupée te I bona la saranta ngoro jonga boy dala ne kunte muso ni che ba goro ko ni kuma fone ma me shora ko no suru ba blale ali de marsige chugo mai. Je peux savoir. Eh bien, Fomuna. Eh, Join. Ni Abari. Verba de Serama. Comment on a idée, là, on a créé comme un moment où on a checké du foot à la. Qui a yafama. Eh, Abai. Yoro. Eh bien, Edouard. Donc, vraiment, c'est comme un bilakana, kokana ne dili, avec ere blagana, cela veut dire que si il y a un belagina, ere chefari quoi. Aïe, wallahi, atunan kan kumaki ala na kira kama, ngami dili, nte chefari wallahi. Et quand on est dili, nous nous tous cachés, si nous nous avons comme soutien, et puis tu oses venir ici sans mon autorisation. Ou bien, Farid est là. Wallahi, ma foi kila ma foi kana fana ali ka juma ma deliga sema e verba risira ma kuma ni delimite mena inache ka jofu itala kika ya fama ala kama ni na kumudi nya fam sisa ere te sunyata ewa walma ere Samori Touré ou be ba me batara wore c'est ça ayi wallahi ne to chier ne be nyini ngawo John ne ko ke e ka Sénégal territoire ko ya est-ce qu'il va kalama ko che chité qui be sia ka soro ne ga yamariate wallahi mun to kalama ni mo kalama antina bien be na bo kalama bi petit ne ti donné mais maro kan ne don ma fama ne re kamele koro bi konoton ani konoton ne re kele oye bon à partir d'aujourd'hui il vrai ba echi na baka mana kola kaka kunta ka bonekan donc ya farama mais abena ko to amplifier de ni ma chou bugo ni ne mati sebe veri mi flenyena aboyika da ki kulumne atelade kulumne ya fama ala kama sa ya fama jofu itala no ijobala aw flenye aw be make ma jugure sigida en kona ya ne flenye tati se mo shire nga boya be pela jenika wa ni e demsen mi esira jugu kan akakan yi nyangiri sabula otebe bela jenebe ne tati se mo ma o wallahi wa ne be ngasira de kan bon désormais mi fa nyine ay clara mana ko dabla ko labantate ma yere de ya famo kana ne lage tane de apparence ni lage mais o tene chugo ye inga kuma me ikulumne ikulumne ga clara sanction sara atela ya fama ala kama wallahi nte siganyo ne ungi ka joa oh c'est bon sanction beniga nana sur minga siane ko nkoro muso fatula ko nega ntoro ga medu gore ke ala ka nyine anisi me shu pela jenela yen toro bide ya fama ala kama be sanction ni sara ala ntaro sanction suudme ntaro mina fem sangna dima wallahi bon be skerti page durusa ani nono litiri tan
Awɔ. I bɛ n'a di an ka bazar in na. I kana se an ka sɔrɔ i ma n wele dɛ. Awɔ. N'o tɛ n'i nana min sɔrɔ yan o ye ɲiniko de ye. I bɛ se ka verre ta i k'i ju ta ka bɔ yan. Ka taa. A t'i la dɛ. Bilakoro ye. Fanta, e taara mun de fɔ a ɲɛna dɛ? I ye min kɛ n y'o de fɔ. Ne min kɛ cogo di? Ne mun fɛ ɲɛna ne m'a fɔ e ɲɛna. N ko i ye min kɛ n ko n bɛ taga fɔ ara ɲɛna n ko n'a ye min da i kan nin na. N ko n'o bɔra min na n ka m'u lakale ɲɔgɔn ye. E ma ne y'o kuma fɛ ne m'o faamuya. Ne y'a faamu. E de ye ara ka nafigi musonin ye wa? Kana ne ta ɲini ne kunna dɛ. Kana ne ta ɲini ne kunna. Nafigiya tɛ i ye min kɛ n y'o de fɔ. Mais bɔra fɔlɔ ne tun b'i bonya tora i ka ko kun ka di ne mais ja i bɛ taa ni. Awɔ n bɛ taa ni dɛ. Mais ça tombe bien. I ye mun kɛ i bolo i y'a kɛ ne de la. I terimuso ka kanu i bɛ ka mun laɲini i y'a sɔrɔ nin y'a bannen ni ara ni ɲɔgɔn cɛ fo fini bɔ fo nɛrɛ nin y'a bannen. Hali ni ala ye sara k'e tɛgɛ fa jama na e tɛ sɔn k'a fɔ k'e bɛ ara labila ko bɛ fo ka diɲɛ ban ka ara to yen ara ko in tɛ dabila dɛ fan su. A t'aw bɛɛ kunna ko ne ni Pupe de bɛ ɲɔgɔn fɛ yan. Ne ni Pupe bɛ continuer n'an ka kanu ye i ko mo de b'aw bɛɛ kunna. Est-ce que ne bɛ layi min dɔn o layi dun fɔlɔ. Ne yɛrɛ de don. Donc i bɛ n'i jɔ ne de ma k'i komi kan ko k'e ni Pupe bɛ ɲɔgɔn fɛ k'e ni Pupe bɛ ɲɔgɔn fɛ. N'a y'a kɛ min ye o de don. Wa o tɛ marché yan. Wa i yɛrɛ tɛ mun kalama dɛ. Sani ne ni Pupe ka ye ɲɔgɔn fɛ ani Vɛrɛ de bɛ ɲɔgɔn fɛ e kɔni b'o kalama. Hey Pupe ni Vɛrɛ tun tɛ ɲɔgɔn fɛ dɛ. Pupe ni Vɛrɛ tun tɛ ɲɔgɔn fɛ o tun ye fɔlɔ ko ye n ye n sen da o kan. Ani Vɛrɛ tɛ ɲɔgɔn fɛ dɛ. E bolo i sen da o kan. Mɔgɔ wɛrɛ fɔ i ka Vɛrɛ to yen. E yɛrɛ bolo i sen da o kan. Ne sen b'o kan ni. Problème foyi t'a la. Ne sen b'o kan. Mɔgɔ wɛrɛ fɔ i ka Vɛrɛ to yen ani Vɛrɛ tɛ ɲɔgɔn fɛ. I terimuso kɔni ka ko banna. I sago Ala sago. Ko bɛ kɛ ne su de. Ni mun fɔ yan fɛ yan i t'o dɔn. O bɛ kɛ ne su de. A m'o f'i ɲɛna. Layi ara ko in tɛ yan a bɛ dabila fo ne su de. Fɛ su. Awɔ. E ma ne bara. Ne bɛ fɛn kɛ la mun ka jugu n'o ye ara in tɛ yan a tɛ bila bi a tɛ bila sini. An tɛ n'o ye yan. E b'a fɔ k'e bɛ ara bila Pupe kama. On verra bien. O ma e ma Pupe former yan. An bɛ former ko kuma la layi. I ye former ko kuma fɔ ne de y'a mɛn yan. I ye n ka kuma faamuya a fɔlɔ n'a laban ka dan nin ma. Kana Pupe ko kuma fɔ ne f'an ka da la dɛ e fɛ ne sɔrɔ an ka da la dɔrɔn e Pupe ko kuma fɔ ne ɲɛna. Aw bolo ne kɔni na mun ni ara bɛ ka ja i la ne t'a ja i la dɛ Pupe ko in tɛ yan a bɛ dabila de. Ne ko mun de la aw tɛ miiri dɛ. Aw kɛlen don ka ne de minɛ mɔgɔ fu ye parce que an mana fɛn fɛn fɔ ne b'o bɛɛ dabila aw kama quoi. Aw bolo ko dɔ jumɛn de don. Ne ye n daga wuli terimuso denmisɛnninya teriya ne y'o dabila aw kama. Aw nana jɔ ko ne n'o bɛ ɲɔgɔn fɛ ne y'o to yen aw kama. Sisan tuguni ko ni Pupe fana bɛ ɲɔgɔn fɛ. Aw bɛ fɛ ne ka mun de kɛ à la fin. O fɔ n ɲɛna tantɔ. Hakɛ to yan kɔli yɛrɛ bila tantɔ. Nin bɛɛ ye manamanakan ni e da. I y'i terimuso bila o i y'i terikɛ bila o je m'en fous de ça. Ne ye min ye ne ye baara kɛ n'o de ye wa o de ye tiɲɛ ye fɛnɛ. I ye n ka kuma mɛn yan wa école tɛ yan n t'a bila fo a ka diya n ye de. E ko mun de la o aw bi mɔgɔw hakili la ko n'aw ye fɛn o fɛn k'o de ye tiɲɛ ye. N'i y'a ye o ni tiɲɛ o ye kelen yan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la aw musow n'i ye ko ye san'i ka taa lakali i b'i miiri fɔlɔ de. Mun de bɛ mɔgɔ ni bagan cɛ? Adamaden ni bagan mun de b'u cɛ? O ye miiriya yɔrɔ in de. Tant que i tɛ miiri ni bagan bɛɛ ka kan. E bolo k'e bɛ ara ka hɛrɛ de fɛ yan. Au contraire i bɛ ka don ana ka hɛrɛ de cɛ. Parce que a tun bɛ ne kɔnɔ k'a furu de. Kanu dɔrɔn tun tɛ ne kɔnɔ. Hakɛ to y'an bila tan ne. O delila yɛrɛ de. I bolo k'a fɔ k'a bɛ fɔ fɛn minnu ma ko kanujala gansan ko y'anw ta de yan. An ta t'o ye dɛ. E ni ara tɛ yan fo kaburu kɔnɔ. N'i ko k'i bɛ nin ko in dabila ni ara m'i faga ne yɛrɛ b'i faga. Menace fɛnɛ. A ka jugu ni menace ye. Problème t'a la n y'a mɛn. Ok. Aw bolo k'a ta